Ka bɛn nin wagati ma walima nin wagati ɲɔgɔnna kelen, nin wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma, k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di? Ɔ, olu bɛ kɛ mɔgɔ mandiw ye. Ɔ, mɔgɔ ko gɛlɛntigiw tɛ kɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ye. Ninnu jɛɲɔgɔnw bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ ye. Olu ye dakanko ye. An bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la. Bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na, bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya, o sirilen don i kelen de bɔgɔ la. O b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 19 na, n'an b'a fɔ olu ma bélier ni so denw, funteni kalo fɔlɔ denw, bélier, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ aw ka aw kumakanw, olu barikalen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ɔ, ko caman bɛ yen nɔ, wasa caman bɛ yen nɔ, aw bɛ se ka o sɔrɔ ni aw kumana, n'aw sɔnna kuma ma. O b'a yira k'a fɔ aw ka janto aw dalakan na. Aw dalakanw, olu barikalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Awa, wasaw minnu bɛ yen nɔ.